Gawusu an ka foli b'i ye. A diyara ye. N famana Dabula ma. Min ye Elhaji Seku Umaru Dabula. N famana ma kosɛbɛ. Awɔ. K'a dɔn ja a bi an ka foli sɔrɔ bɛ ka ɲɛsin a ma. A diyara ye. Ko Maliya so ɲɛna. Ko 76 33 44 03 o tɛ dɛ 43 03. O y'a kɛ 44 03 ye. A ma se yan dɛ wa a dun fana ma se ma k'a fɔ ko n fana k'a manje ka n ka mɔɔw to yen. Yɛrɛ b'a dɔn to ba ye. N'a sera dɔrɔn a bɛ f'u ye. A bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn maa min y'a bila ka na o kumana n'a bɛ déclarer min ye a bɛ déclarer o ye. Baara in bɛ ten de n'o tɛ n'a ka di n b'a dun nka u t'anw ka baara ye. Ɲama o kelen kɔni hali ne y'a sɔrɔ k'a fɔ ko wari de bɛ ci jamana kɔfɛ ka na n'a tunna yan hali ni maa min ye k'a fɔ ko 20,000 don sisan a b'a fɔ ko wa ko 5000 ɲama e k'o ta 5000 e k'o di karisa ma karisa i bɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ta di ma bɛɛ wele k'i ta di ayi n'o siga fɔ n'a bɛ dɔw kɛ Ala k'a ni sababu bɛn Maliyaso yɛrɛ y'a faamuya k'ale filila sa o b'a bila 44 de la Ala k'a ni sababu bɛn mɔgɔ sirajan taama an b'o dabɔ an sigi kun ye kunnafoni kunnafoni ɲuman an b'o di limanaw ma kunnafoni kun fɔlɔ a bɛ bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indépendant dɔgɔ n'i ye jamana in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn gɛlɛya bɛ anw da la gɛlɛya in bɛ tali kɛ mun kan kurantigɛ min bɛ yen n'a ɲɔɲɛ bɛ awɔ i k'a dɔn jamana in kɔnɔ gɛlɛya in bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn o de kan ko siratigɛ la kunun awɔ i k'a dɔn taama belebele o dabɔra taama min bɛ yen n'a kɛra kunun jɔn ko Ala awɔ i k'a dɔn a kɛra sababu ye min ye maa damadamaw bɛ yen olu kɔni minɛna ne ka tila ka awɔ i k'a dɔn olu bila minɛna yɔrɔ min o bɛɛ commissariat ko fɔ min bɛ premier arrondissement min b'o ko fɔ a ko n'i y'a lajɛ min ye collectif min bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn délestage kurantigɛ banbali n'o kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa minnu ma olu faralen ɲɔgɔn kan kunun sa awɔ i k'a dɔn u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na k'u bɛ taa ɲɔgɔn ye awɔ i k'a dɔn a na kɛ EDM da la ka t'u ka nisɔngoya jira min ye jeudi don kalo tile 22 tɛmɛnen min dar'u kan nɔgɔ o ɲɔgɔnna kelen o de dar'u kan kunun fana koyi sabula kunun min ye awɔ i k'a dɔn u bɔra ka taa énergie da la a ko maa caman tun bɛ yen nka n'i ye jateminɛ kɛ min ye awɔ i k'a dɔn maa ninnu kɔni minnu minɛn'u la a bɛ ɲini ka maa 20 jate bɔ ka tɛgɛ da olu kan ni ka taa n'u ye ni ka tila k'u bila a ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa kamana guwan sabu min ye ninnu ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ in tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya in de bɛ ka ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma collectif des victimes de délestage sauvage DDMSA olu kɔni tun bɛ fɛ kunun k'u ka sitting belebele k'o kɛ sitting belebele min n'u tun bɛ fɛ k'a kɛ o de ye awɔ i k'a dɔn k'a jira k'a fɔ k'olu nisɔngoyalen o de kama u taalen banderole caman tun b'u bolo n'o ye awɔ i k'a dɔn fini dɔw ye ni sɛbɛnni kɛ b'u kan tɔn dɔw yɛrɛ bɛ yen énergie du Mali SA fournisseur du noir ko énergie du Mali SA Dibikuru dama ko a bɛ se ka o de di awɔ i k'a dɔn mɔɔw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn anw ka sɔrɔ n'an ka sɔrɔ bolo sɔrɔ o faaba jɔnjɔn min bɛ anw bolo jamana in kɔnɔ ko énergie SA don EDM ko a bɛ maa fa ka tɛmɛ coronavirus kan min ye awɔ i k'a dɔn k'an b'an ka facture sara k'a fɔ k'an bɛ taa to Dibikuru kɔnɔ a ko EDM ka courant tigɛ maaw la awɔ i k'a dɔn taati bɛrɛ si tɛ bɔ k'o ka dabila sabula courant tɛ awɔ i k'a dɔn bɛn jafɛn ye ko magoɲɛfɛn don a ko nin bɛɛ lajɛlen fɔlen kɔ ka ban min ye awɔ i k'a dɔn gouverneur kɔni jaa awɔ i k'a dɔn hakilina dira k'a ɲini gouverneur fɛ a ɲini yɛrɛ tɛ k'a la kunnafoni sabula sariya yɛrɛ y'o de fɔ gouverneur bɛ la kunnafoni di o kumana sa n'a la kunnafoni na fɛɛrɛ min kan ka kɛ ani dabali minnu kan ka kɛ ale de b'o solution ta min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn k'o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn gouverneur a kunnafoni na nka o n'a ta o ta a y'i ban kolokoto sabu awɔ i k'a dɔn ko laɲiniw dɔw bɛ yen coronavirus awɔ i k'a dɔn o bɛ ka gɛlɛya min da mɔɔw kan ani awɔ i k'a dɔn mɔɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka jamajɛkuru bɔ i k'a dɔn o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛnnen tɛ a ko kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn gouverneur kelen k'o fɔ min ye maa ninnu kɔni taara ka t'u ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ premier arrondissement filɛ ka taa tɛgɛ da u kan waati min na u minɛna nkan bɔra fan bɛɛ fɛ sabu anw yɛrɛ cakɛ ɲɔgɔn dɔw tun b'o la n dɔgɔkɛ Maliki Konate ale tun b'a la min ye Isa Kaba awɔ i k'a dɔn Sidibe Nouveau TV ale fana tun b'a la ka sɔrɔ i b'a fɔ Ala ka ko ne ye n dɔgɔ wele mɔgɔ tun b'a la yɔrɔ min Isa Kaba a ko n ma ko kɔrɔ ko n bɛ bolo la ko n filɛ premier arrondissement na n ko ye nin jɔ ko Maliki n ye Maliki wele ko ja ko a fana b'u bolo o kumana sa an kɔni sɔrɔla ka kunnafoni cari k'a di limanaw ma laban nana kɛ min ye ni maa kofɔlen ninnu awɔ i k'a dɔn u bilala nka u bilalen laɲini ye minnu ye awɔ i k'a dɔn o kɔni ye fɛn ye fɛn min ni awɔ i k'a dɔn o bɛ ka awɔ o darada laɲini ministre min bɛ n'o ye Lamini Seydou Traoré b'a ɲininen don a fɛ a ka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ kɛ min bɛ se k'a
to yafa deli obi ke ka jeshi mo mo folo sabu kurantige min be ka da mo ka be ka kala min da mo ka ala de adomba yi ako ka boy ka singa kurantige mo la ka suri ma kuna funi iki foi kalama abi toro mi la se mo ma ala de ba do o kuma ni be kurantige ake communiquer aka fo fam be fe kurantige bi na ke ni wati ani ni wati minga ani minga min fo o fo o boli ngoy minye awai ka do autoriser te fefembe nu be transition ka nyini ne do be fe groupe min bu olu dalai ina fo lu ko sani malien toyi ni kuran tigera an bi to dibila an nya gwane do olu se ka gwa kala masabla kuran bi tigera yoro mi ba ta onongo be o ye fɛn min n'o ma ɲi cogo si la ka tila tuguni sariya sunba 1992 o y'a laɲini cogo min tagamaw ni aweka dɔ nisɔngoyaw yirali kan ka kɛ sira min fɛ k'u b'a ɲini aweka dɔ jamana famaw fɛ u k'u cɛsiri o laɲiniw ni aweka dɔ o fɛn minnu filɛ u k'u jija u ka to o minɛn kɔnɔ yalisa an ka to ɲɔgɔn bonya sira fɛ n dɔgɔ kunsa a kɔni kɛra babugu baara ye sabula daba wulila sobala ma ye nka an ye wulikajɔ ni cɛsiriw kelen bilaliw kɔni kɛra nka hali bi an k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna ni tɔɔrɔ bɛ anw kan bi insécurité ko don ni tɔɔrɔ bɛ anw kan bi kuranko fana y'a y'a belebele ye dɛ o tuma ala k'an ni sababa bɛɛ fasiri filɛ nin ye min ye Awa Dunbiya baraminɛ kalanden don l'indépendant o ka sɔgɔmada in na bɔli i bonya b'a la bonya a diyara n ye mun ye Awa Dunbiya Gafure Awa olu o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ a n'a ka kan ɲɛma ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don mun ye n bɛ bɔ ne fasiri min ye u ko ma sɔgɔmada in na aujourd'hui min ye aujourd'hui ye maa mun kumalen don a kɔnɔ sɔgɔmada in na o de El Hadji Abe Aidara Abe Aidara badeni o badeni bɛ ɲɛma n'o o wolodon n'o bɛ ba kelen sɔrɔ a wolodon a bɛ 500 fari a b'o da siga t'a la a ko k'an ka na politique bunakun kɛnɛ kan n'an nana politique bunakun kɛnɛ kan i bɛ n'a ye k'a fɔ ko parti belebele mun bɛ anw fɛ yan jamana in kɔnɔ parti mun na ale ye mun ye honorable Sumala Sise ala ka hinɛ a la o tiɲɛta parti n'a bɛ IRD k'a ko fɔ tigɛba kɔni a ye ɲininkali de sigi sɔgɔmada in na a ko fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ka fusa IRD ma fo k'a fɔ k'u bɛ taa Gwara kɔni ka to o da k'a fɔ k'u bɛ taa opposition na ka kɛ Gwara dala bilen wa a ko fɛn bɛɛ ka fusa u ma dɛ Patrika ba El Hadji Be Aidara a y'a yira k'a fɔ ko mun y'an bɛ don min na i n'a fɔ bi parti min bɛ n'an ka ma ko Union pour la République et la Démocratie n'a bɛ IRD a ko fɔ e ko u ma sɛgɛn garada la wa u sɛgɛnna opposition o kɔnɔna la o sabu kɛ n terikɛ bɛ parti in de la o Maître Demba ale kɔni ye n teri jugumaw yɛrɛ bɛɛ la ni teri bɛ na bi ale don an bɛ fama san nka an teri don n'o tɛ ne n'a yɛrɛ cɛ a ka ca san ye bi dɛ a ka ca n'a ye mɛ n teri don kosɛbɛ ka Keyita ɲɛma Keyita tɛ dɛ o Traoré don tiɲɛ don koyi Maître Demba Traoré bisimila kosɛbɛ dɔnku su bɛ Keyita ye a bɛ faamu su ɲɛma ayiwa sa mun ye patirikɛba ye a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi mun ye parti yɛrɛ kadiri belebelebaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ ko o bila sen kan wulikajɔ mun na a bɛ kɛ sababu ye u bɛ se k'u bolodenkɔni si cɛ mun ma cɛ mun o bɛna kɛ parti ka kɛbɔ ye kalata kun kan ka kɛ jamana in kɔnɔ san 2000 ani san 22 n'a bɛ président kalata n'a b'o kɔfɔ patirikɛba ko o de siratigɛlen kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ u ye wulikajɔ dɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in na dɔgɔkun kɔnɔna la wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye sa mun ye o ɲininkali mun n'o bɛ malidenw da kɔnɔ bi maa jɔ de bɛna kɛ IRD maaw ka cɛbɔ ye président kalata mun n'o bɛna le février 2022 o kɔnɔna la patirikɛba ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o wulikajɔ in kɔnɔna la ko mun ye hakilinataw ko a changelen don koyi hakilinataw tɛ kelen ye o sabu kɛ maa dɔw hakilinata tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye parti yɛrɛ tɔnden k'a fɔ maa minnu ye parti yɛrɛ tu k'a tigɛ olu de kɛ parti ka cɛbɔ ye mun ye jamana masakɛ kalata mun o bɛna li wa dɔw fana hakilinata ye mun ye parti kɔnɔ o de ye maa wɛrɛ o ka na hali n'o y'a sɔrɔ ko o tɛ parti tɔnden ye nafolo kasabi b'o o kun o ka kɛ parti ka cɛbɔ ye patirikɛba mun ye El Hadji Abe Aidara a y'a yira k'a fɔ ko o kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko n'an taara o bolo kan maa minnu bɛ n'o bɛ parti yɛrɛ kɔnɔna la parti denw yɛrɛ don olu y'a tu tigɛ u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye honorable Sumala Sise ala ka ɲin'a la u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ simi champion ye a ko k'i b'i bolo pan maa jumɛn de kunna i bɛ na ye k'a fɔ ko nin denmisɛnnin a ka farin wa a ja jɔlen don nin maître belebele an ko ale de ma ko maître Demba Traoré a ko n'a fɔra maître Demba ye teri Traoré a ma ja ne terikɛ ne ko de fiyɛ dɔrɔn sanfɛ anw ni bɛɛ tɛ koyi Traoré
ayo tiri ne ma fingo kwatiru ne ba do trore do abana bismillah abana patrika bako ako ni duna partira konnala ka bibi bulo gon si mala di mamye partira tonde na se ga parti kono teboye o mu ye maître Demba Traoré o bolon ko fe ibe na ka fa mamu be nale Amadou Jaje Sangare wa ale fana ye maye ale be parti yera konnala koyi ganiya jemna kala de mu ye yanfuge ka o fe Sumala Sise ale ra kuma jora muna na manye ko Sumala Sise ale fatura mu ye nyafunge jora mu kuma Sumala Sise bolo yerde lai o taraka kalfa ni cheko fole ma Amadou Jaje Sangare parce que bako akono boray mamunu be sanno lu yerate parti tonde yi abina foko olu nana dugu kla fe olu ye mamunu ye ibe na ka foko tisiba saba olu be gosunwa na ye o mu ye parti konna la plan do be olu ka lani te dore ko mamun be ne o ye Mamadou Igor Jaray o sika ka cheboy to muna wa do fana ka nganya te dore mu ye jamana premier ministre ko docteur Boubou Cissé o fana na ka clan ako be yerde kono bi o mana boy ni na fulotigi bay Seydou Mamadou Koulibaly Sira Mali aka ja ko yerde kono la o fana na akanu bago fana be afrika bako ni ya jemna kala je o Seydou Mamadou Koulibaly mun flani ina bora kiga jekulu sigi senga ni wati la banna ango mako benga kura afrika bako ako amana gele tugo ami do mina ko bi yerde koni usenga na opposition o kono la yerde kan ga parti de bi parti mi yere be fanga nyini ninga asigi fanga kuna na manya ko ako ko abeto usrafe yerde ko nga feran dabani ke ni bo bole si chema kuluba direct abana manyena nyama fadilo somara na ndo anya samaka ba munye usodi kono alaji abi aidara fasiri njeda alhamdulillah alaji alu badra haidara do abe alu badra nderi do ngordo nga ninyi awai karo ni nyine nyine bakoro ni asile jakuma buloka saya monay ndo saya de monay saya monay wala la kadaro de do buji jakana jula de abana na jula de na jula ko kele ni mangami no fora na jula de se mingera kabla koro na jula buji jakana jula de awo sumela dale ka tuka ni soja abana ka tuka yele maka yele mako kanyi udi kanyi abana ay ko ngebbe anikili yako maka abbe ka fara nyuanga mi na ba do abise ka tanay kuluba ayo nyini ako blaka tonyama de bini makanga yele bi yele du de ay sadi monay wallahi ndo ala kan ni sababa be ndo Yusuf way kado kamara ade ka fasiri bambulo be se ngono se men nangwa ma kulle de panda mani nye mani me shi mala bolike proto ko jugu de binna ni gwajoy te way kado klima bi suma ko ne oyo bane ndo mi nye procureur do be no yi way kado nyere sumayi Amadou Kassoge maki sumayi Mamadou Kassoge ye mai ne be fo agli ma to fo ila fo ne suma ko ki sumari do suma tew suma ko du nsumugodu iba bodugo ile dogono de dogono ya isuma tele akai na to ni menga metu ngosobede akai sa no Kassoge ale mayin sane awulendo ene afi ngone kaili ata fai na kalita no fe comme ntura procureur ondia kaleta ko ti magan jigi non ko fana jere no te longa ayo ngata longa do procureur nu fi maduna nu noir blanc du baw en te longa do ko ni ver me ba ke do communication bo besinga sira do korodi ka evita vigila besibi attaque la ko evita vigila yadi sabara ka do sina ka taw e no fer vigila e o passe temena mena ala kanje kadama mo choro ki mulo kana abana la ugo hadi ara sabi ko babu ay on ko wali na asaro ngi ni sulu bi ko ali na asaro ngi sulu bi ko mana ka ba ubi ka fengela mani fengela mani yela mali ay ta benga ala ka di so mo di ko mi la plala ni ta ay ko di ko ala ka nyaka dama ameli oge jama ala ka nyaka dama ala no ko di ko mo flani ini ko ngala fede ngala fena ko
ngana o mana o ka telo fe ka telo fe kana ngulu kana sabun ka tuwa sabadi nama ya mine ndogo minye pol economique minye awai kado ambita itelela inje bay no be awai kado kasonge Mamadou kasonge ko barke mimbe na be pol économique financier ko fo wulila ndogo ko minye awai kado dibi mimbe no ko ni dumbe so ba de minu kumbe angulo mali tokola na so bela jele no kembe ka beta ka be wanche ka be feri dibi mimbe akunyama ko fo akabo awai kado mo ko bo akalama sabula minye awai kado sunu no nie jetmeneke minar mugan ani nani anake ode dona awai kado sun no dafa ako na funi bina kunu ru kle mugan ani konondo minyi communiquer do awai kado bora procureur fe be Mamadou Kasonge na bo kofo communiquer awai kada be mun kofo minyi yugurgu ni nyamili jugu mimbe na dona ni so no minun fle no be faso to kala so ko nu taraka fe so robu so mboma fo awai kado abuna kuluka bo nywana akinye minyi o kada keneka faso de be se kana fiya jugu mi sabula ni mvere li mi fle akuma cha fam be fe be ki tafo bebe awai kado kala do nyina ni ngoni awai kado mata do atiben abina kunja chukumi patirike bako ako de strategie la nieje tumineke nyugu de be awai kado nyaga la wuli ako yoro mimbe na be Institut National des Arts kofo no ye inai o firili ko kuma min no fora awai kado anako ko ni kera so buye ta do furba mugula ako de strategie la mi awai kado ninje no be Mamadou Kasonge kofo ale ko ni 7 data ka bla bala fele la ko ka laje ni ngoy mi chugumi ako tumene ngo ka boy yoro no minun vleni o firila mina utemena sira minve ko ni jo ya sa kanga sa wa wori juri do na da ni mbedo tura dibila awai kado kumbala moyi haka ja mo ko ni yuguli ka joni kesiri sugu beke ma hi ma se ka do min awai kado sunu no akera tugo mi al haliyo bi tugo di awari mugu min yerebe adona fuso jigine de kono wa kan do de ya ta ka manje ma hi ma se ka ke alai awai kado ni ko do sirke ba ko akuni alaje agent de gestion immobilière mi be na be asay ko fo ale de ya fere awo milliard muga ani saba ana ngamfe ndo doni de baje milliard muga ni nani na akoy ka don fay afere la kata ko sirafe ako de stratégie la yi ko nyere bela jile dibi nunun de opération de vente dibi min ba ko dibi ka bo ka mo ka mana gwa na fuso ka so de do wa titre foncier de fana o na fura fuso ka so do titre foncier de do ko be yoro min fana na we dugu yere chamanje bolo ka kala ka ye ka fo lu fere la tuina abi ma ka mana gongo yi kele ina min fleni na fere la fasiri ke ba ya jira ka fo mi ye sa 2020 ajira la ka fo bengande temena ina taba ani awai kado jamana famu ni nyonje ina ko ni ebata nga mi ya awai kado wari ngu minganga do adafe e bo ke ka yoro wala de ni awye yoro mi ngoni na la fiale do aéroport sira jangale atiki taro sugandi wa bara were damene na ko ni bara ko ni bana ale be clé di yoro mi ani ina fana clé kataka dama ko shito korani na ke bo ko ni kero kalama ami do me ko bi ko ni chale do sabla mi ni Mamadou Kasonge awulla ki jo ngo yi fo ngo ina nunu ya awai kado fatnyo bi e tate ne tate mi me ka de la me o tate faso de tadu wa faso ya ambetai an kiye ka ta tie ka ta di doma sabla o ye banai sabla wari boku anti jana bi anti jana shi ako kuma na za anyefo mi ina koyi o de kembe ka awai kado toro mi awai kado kuma na za wuli ka jo kele fleni ako ni alaje yoro nu verila san 2013 batima mungwa ani wolovla ka beta ka wenche mami we ni veri ni alache ala nyeba wolo kuyi ka nga suta affaire ka fere ko parce que ko yoro minu do ko uni sababa benete ko barakela o tsika baraka yoro la o tigila mo be kla ko yoro gla ka kla ka nga barakela o bla lo asila kono mais moi je sais ça dit malien mange dans les désordres. On est problème quoi. C'est-à-dire on ne pas manger dans les désordres sans chercher à comprendre. Manger mangolien quoi ni beaucoup désordre ko la wa. Non, c'est pas possible. Ina e kala je mi ye direction régionale génie rural o taraka fere afere la jonima vraiment batiri to do million kebe nani nga 20 millions bi kono do anifla afere lama maison des avocats o mimbe o fana fere la ASF SAR afere la uluma afere la joli million kebe sama ani biduru ani duru yoro mimbe na be direction nationale de l'industrie na bo kofo ani direction des affaires sociales ministère de la santé tola o fere la jonima Umaru Nyanga
Nyangadu million kɛmɛ wolonwula ani mugan ni duuru tɔ kelen dɔ ye million kɛmɛ naani ani bi duuru ani saba ye n dɔgɔ hali bi an ma tila koyi min ye caisse de retraité min bɛ o feerela Mohamed Algagni ma Algagni la a feerela million kɛmɛ duuru ani mugan ani seegin logement min bɛ yen n'o ye 1 ani 2 n'a bɛ centre commercial kofɔ o feerela Modibo Jara ma million kɛmɛ wolonwula ani bi wɔɔrɔ ani kɔnɔntɔn ka bɔ yen centre national min bɛ yen n'a bɛ a ka dɔ promotion de l'artisanat n'a b'o kofɔ anw ka seko n'an ka dongo o matarafa yɔrɔ million kɛmɛ kɔnɔntɔn ani million bi duuru u ye ala minɛ k'o ta ne k'o feere est-ce que ale ni institut national de la statistique tɔgɔ nin bɛɛ feerela million kɛmɛ kɔnɔntɔn ani million bi saba ni seegin a feerela jɔnni ma Modibo Yarna Ngɔɛ Ngɔlen Ngɔye wa nin bɛɛ y'u yɛrɛ ka commerçant n'u yɛrɛ ka district ayi n'u yɛrɛ b'a fɔ ka taa kunbɛ di wallahi ɲama i bɛ ka fanga in de kɔnɔna la commerçant denmisɛnnin caman bɛ ka tiɲɛni kɛ jamana in kɔnɔna la a bɛɛ karimu teri wallahi tiɲɛ don a bɛɛ karimu teri a ko division min bɛ n'a bɛ division di cadastre ko fɔ o ye awɔ ka dɔ feerela a feerela jɔnni ma Buubu Ɲangadu a feerela o ma n dɔgɔ min ye logement ye n'a bɛ service de l'accès indirect des impôts n'a b'o ko fɔ de l'accès indirect aux impôts o feerela a feerela awɔ ka dɔ million kɛmɛ fila ani million tan ani duuru min ye direction nationale des impôts ale fana u y'a manje direction nationale des impôts kɔrɔ a feerela Mamadou Traoré tɔgɔ dɔ ma miliyari 1 a n'a kunkan fɛ dɔgɔ ka bɔ yen min ye madame Aïssata Bathily o fana ye awɔ ka dɔ centre de formation des magistrats o fana y'o yɔrɔ o y'o san dɔgɔ yɔrɔ in awɔ ka dɔ yɛrɛ damaw do koyi anw ka sɔrɔ bosonba min bɛ yen n'a bɛ Maju Samara opérateur économique ale ye i quoi Maju Samara kɛ Maju kɛ don dɔ da bɔ an ka dugu Maju ngi ka kɛ don dɔ ale kelen tɔgɔ fara ayi bɔn tɔ ninnu ta sa olu bɛ se ka kɛ fana ɲɔgɔn ye ale kɔni ale si jɛlen ninnu ma bilen si jɛ bɛ wari ko la wa wari ayi ko in lajɛ ani y'a fɔ ka surun ɲa Allah kibaru n dɔgɔ min ye Maju Samara sɔrɔ bosonba don opérateur économique ale fana direction régionale de la douane de Bamako ayo dɛ min filɛ kɔmata yɔrɔ la o de don wa o de don kɛ o yɔrɔ baden ayiwa direction régionale de douane de Bamako ani Kulukoro Maju y'o san 2,7 milliards de francs CFA n dɔgɔ nin yɔrɔ ninnu n'an ko an b'a fɔ bi an bɛna gafe bɛɛ k'a ye nka n bɛ min f'i ye yɔrɔ ninnu kɔni feereli i bɛ min don n'a ko kɔrɔ maa kɔni kaso ye ka dossier ta k'a bila o ti kɛ yan bilen dɛ i y'a ta wa fo nɔ ka bɔ a la fo nɔ de ka bɔ a la parce que bandaw yɛrɛ nana a ko cɛ o cɛ min ye Mali dɔrɔmɛ 1 kunu i b'a fɔ yɛlɛ n'a bɛ kɛ jolikoro i b'a bɔ mais depuis a na fo bi taama mɛnɛ sisi ma bɔ bandaw tile de la ɲɛma maa minnu ye jamana nafolo siɲɛ olu na ko bi olu yɛrɛ bɛ k'a ɲini ka fanga yɛrɛ ɲini ayiwa o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma o dun Yusuf Kamara ni y'a ka fasiri an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔ donc ka sɔgɔmada in na bɔli i bonya b'a la Yusuf foli o bɛ taa ni ka sɛgɛrɛ radio Nura FM ye 94 tɔmi mulu duuru la seli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔjikaw fɛ yen nɛgɛjuru sira 76 43 43 03 ɲɛma min ye indicateur drone bɔ ne b'ale ta tɛ cɛw maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye a jamutɛnɛ ye ɲɛma fiɲɛ mun n'o ma kolon to a bɛ taa ni kolonkalan ye dɛ parce que b'a ko an ka taa mun ɲɛ kɛnɛya maaw fanfɛla la n'o bɛ dɔgɔtɔrɔ n'o b'o ko kɛrɛnkɛrɛnyala mun ye commune o kɔnɔna la ka ja k'u ka wulikajɔ dɔ sen fɛ wulikajɔ minnu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna taamali kɛ mun ye taasibila taama u ka maa minnu bɛ yen n'o fatura waati tɛmɛnen na k'o taasibila taama k'o kɛ ka ɲɛsin mun ye jamana ɲɛmaw ma ko mun ye polisilakaw ye u ye fɛɛrɛ dabali kɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na dɛ ka du t'u la k'a yɛrɛkɛ ka bɔ yan ko k'a fɔ ko a bɛ su taama kɛ yan k'o ti kɛ yan subhanalahi Ala kana an bɛɛ caya bisimila Patrick Bako a ko mun ye jamutɛnɛ ye a y'a yira k'a fɔ ko siga foyi t'a la mun ye commune 1 dɔgɔtɔrɔw ye olu tun ye wulikajɔ kɔni bila sen kan kunun ka baara bila yɛrɛ ni ka a boloda koyi o sabu kɛ u y'a ye k'a fɔ n'u ma wulikajɔ kɛ datigi bɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔw la koyi o de kɔnɔna la sa u ye wulikajɔ kɔni k'o bila sen kan kunun n'o bɛnna alamisa ma afirikalo tile 29 mun ye taama in yɛrɛ a tun bɛ daminɛ mun ye Korofina yɛrɛ dɔgɔtɔrɔsoba o dala ye waati mun na sa i bɛ na ye k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ ninnu kɔni y'u ka taama kɔni k'o daminɛ u yɛrɛ ka fɔ la taama in na a bɛ daminɛ waati mun na o y'a sɔrɔ mun ye polisilakaw kɔni o b'olu kɛrɛfɛla la wa polisilakaw n'u jɛna ka taama in daminɛni kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛna bali fɛn jumɛn de la sɔɔni ko bali ka wuli ko a kɛra ko balila fɛn mun na mun ye polisi caman fɛnɛ olu fɔlen don pikapu kɔnɔna la fɛnɛ k'u kunda o kan olu kelen k'u kunda o kan waati mun na ko hey dɔgɔtɔrɔ yan bila subhanalahi awɔ
o kuma bana o y'a sɔrɔ olu b'u ka su taama nin la k'u bɛ tasibila kɛ tasibila yɛrɛ bɛ ka kɛ ka ɲɛsin maa jumɛn de ma o sabu kɛ nin waati in na a nana ye k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ belebele dɔ tun bɛ anw fɛ yan dɔgɔtɔrɔ mun n'ale ye Benuaka ye Bɛnɛka den don o fatuli la n'an k'a ma ko William Atisesi ale kɔni taara fa k'a ningɛnɛ k'o kalaba alamisa n'o bɛnna avril kalo tile 22 ma a yɛrɛ ka so la Bɔgɔsonbugu kɔnɔna la o de kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ y'a jira k'a fɔ n'an ma wuli k'a jɔ a ko bɛ ka taa cogo min na k'u bɛ sɔn ka tila an na koyi a kunu u ka kunu taama in kɔni na a siga foyi t'a la min ye polisilakaw polisilakaw ko su taama ko a tɛ kɛ yan dɛ k'o tɛ kɛ yan awɔ a y'a sɔrɔ Benɛ o kɔnsili yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan o tɛ kɛ yan kɔnsili kɔni don sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ mun ye nin ye éducateur duuru o kɔnɔna la jamutɛnɛ ale ye kɛlɛmikalatigi bonya a b'a la dɔgɔ ko jamutɛnɛ ma ko ani baara dɔgɔ hali bi an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se dɔgɔ Lasana so a bɛ Pari an ganuba belebele don an b'a fo ka waleɲuman dɔn Abudu Sabanɛ k'an b'a fana fo Pari sigi la nin waati in na ko ani baara radio Gɛɲɛka mɔɔw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Fana Marakaka ka Sakɔ ani MC radio Jalani olu bɛ Kayi Amjata Laji Dibaga nin bɛɛ ye an ganubaw ye dɔgɔ 1 FM a bɛ Tomiɲa kofɔ Sirima Kulubali directeur an ka foli bi ye ka Ablaye Danbele fo promoteur Musa Ba an ka foli ba fana ye kana Munkoro gendarme Kamate ka taa se Christine Munkoro ma an bɛ nin bɛɛ fo Sama Jara Tambour Joseph Tenu an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Nura FM sanfɛ dɔgɔ n'an bɛ taa an bɛ se ni ke fasiri hali bi an b'ale ta aujourd'hui n b'ale fasiri ta Alhaji ABH ale Badara Aidara ale de kuma bɛɛ ni hakili b'a la waati tɛmɛnenw na wuli ka jɔ ani cɛsiri kɛra maa dɔw nɔfɛ k'u bɛ fɛ ka jamana awayika dɔ a bɔ a dabolo kan sabula k'u bɛ fɛ ka jamana dafiri maa minnu bɛ yen ni awayika dɔ olu kun nɔ minɛna an bɛ donni minɛ ko bi k'olu wulilen don sabula u bolo minɛn minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la téléphone 5 bɛ o la o bolo minɛn ninnu k'u bɛ k'u ɲini ka dɛsɛ k'u tɛ k'u bolo minɛnw ye o kumana sa maa kelen bɛ yen tɛgɛ dara min kan an dɔgɔ fana ye kabako ye dɛ fɛn jumɛn de tɛ mun tɛ kɛ jamana in kɔnɔ ɲama ne tɛgɛ dara tabaga kɔni kan ka ban ayi maa kelen kɔni minɛ sa k'u minɛ k'u datugulen ko minɛnw bɛ yɔrɔ min o kan ka minɛ ka ɲɛ fana kɛ an b'o fana fɔ dɛ o diyagoya tiɲɛ yɛrɛ la o kan ka minɛ ayi e dɔgɔ anw bi an ka baara de kama koyi anw tɛ maa lamɛn koyi wa an tɛ maa si kɔ abada k'a fɔ karisa an nana nin d'a ma a ka nin fɔ an ye nin kɛ a ka nin fɔ non abada don min na n'an bɛ kɛ kubilenna la an ni bi ɲɔgɔn bolo don min na n'an tɛ yen a b'a k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni sira don dɛ an bɛ tiɲɛ de kɔ dɛ nka nin b'a ni fɛn ninnu u tɛ fɛn kɛ bilen an degera o la an bɛ dugawu kɛ ala k'an ɲɛ ka d'an ma a ko nin kɔni min filɛ nin ye kibaruya kura wɛrɛ ye min filɛ ka bɔ nin affaire in kɔnɔ sabula min ye awayika dɔ transition maa minnu filɛ nin donc ala awayika dɔ olu tun ye tɛgɛ da maa dɔw kan maa minnu bɛ yen n'o bɛ awayika dɔ Arasubaci Mohamɛdi Yusufu Bacili Arasubaci n'a nɔ ka mɔgɔw ko fɔ ko sabula k'u tun bɛ fɛ ka jamana awayika dɔ k'a bɔ a dabolo kan a k'o de siratigɛ la min y'u ka avocat dɔ bɛ yen o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye hali bi olu ka minɛn minnu bɛ yen n'o tun b'u bolo yɔrɔ ni minɛna téléphone ni minɛn caman bɛ yen olu bɛ k'i bolo i ka dɔn olu bɛ minɛ ka da kɛrɛfɛ o kumana sa olu ka o minɛnw n'i bilala i ka minɛn kan ka d'i ma a ko kuma o minɛn minnu filɛ nin hali bi olu bɛ k'a ɲini sabula sécurité d'État mɔgɔw olu de tun ye minɛn ninnu minɛ sécurité kelen k'a minɛ u y'a bila ka taa di juge ma o tuma juge awayika dɔ a na kɛ minɛn ninnu kɔni tununa yen de a ko il y a un sérieux problème avec les affaires de nos clients problème camanba de bɛ problème gɛlɛmanba min bɛ tali kɛ ale n'a ka clients olu ka affaires la n'o y'u ka minɛnw ye a ko téléphone 5 minɛ i ko bi o téléphone 5 awayika dɔ o de kɔni bɛ ka ɲini awayika dɔ o ma ye a ko maa dɔ bɛ yen tɛgɛ dar'o kan o minɛna o kumana sa min ye awayika dɔ sabu placé sous mandat de dépôt par le juge du 3e cabinet mais les téléphones sont téléphone ninnu kɔni awayika dɔ olu ma ye hali bi u y'u sinsin o kan kosɛbɛ hakilila jiginna nin min filɛ nin n dɔgɔyika dɔ k'a fɔ a ko kɔni a mankan barika bonyana kosɛbɛ sabula maa dɔ bɛ yen n'o bɛ Mohamɛdi Yusufu Bacili k'u fɔ bɛɛ k'a ma ko Arasubaci ale minɛna awayika dɔ nin ko da fɛ Mahamadu Kɔnɛ trésorier payeur ale minɛna Vitel Diop directeur général PMI Mali ale fana minɛna min ye awayika dɔ Sulemani Kansayi ale fana receveur dɔ a na kɛ district de Bamako a fana o minɛna Seku Traoré ex secrétaire général présidentiel ale fana ka ko tun bɛ nin na ni hakili b'a la ntɛnɛn don avril kalo tile 19 min ye awayika dɔ kiiri bunako min bɛ yen n'a bɛ wele ko chambre criminelle de la cour suprême wuli ka jɔ kɛ ka juru bɔ ninnu kan na k'a jira k'a fɔ ko awayika dɔw k'a labila walasa baara a bɛ se ka continuer cogo min ka ɲɛ cogo min sabula ko nɔminɛ tɛ ninnu nɔfɛ ɔ bi sa u bololaminɛ minnu bɛ yen n'olu fana tun bɛ bolola o bololaminɛ ninnu n dɔgɔ k'olu de bɛ
ka ɲini ka dɛsɛ ma bololamina ninnu dɛsɛlen bɛ ka ye o tuma an bɛ don minɛ ko bi o fana ye ko kura ye affaire la Elhaji Abiyash nin y'a ka fasiri ye an y'a bɔ aw k'a dɔn u ka fasiri min bɛ yen n'u b'a wele ko aujourd'hui an y'a bɔ a kɔnɔ a tiɲɛ voilà a tiɲɛ dɛ n dɔgɔ min ye min o y'o ye n y'o de f'i ye an ka hakili sigi ko ye baara in filɛ nin e b'i ka maçonneya kɛ i b'i ta de sɔrɔ e ye douanier ye i b'i ta de sɔrɔ e ye magistrat ye i b'i ta de sɔrɔ o la n'i ye duga ye adamaden su kan wuli ka bɔ a su kan o de bɛ fɔ dɛ anw ka baara in ye arajo baara ye anw b'an ta sɔrɔ o de la awɔ n'i nana k'i b'a baara landɔgɔ k'a lagosi k'a tiɲɛ min don an b'o f'i ye dɛ i ni karisa bi ɲɔgɔn ni karisa c'est ton problème ça c'est ton problème mais min man ka kɛ arajo éthique na déontologie ye min ye n'a ka d'an kana kalan diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mais o kɔni ye min an b'o dɔn an bɛ se ka dɔ f'i ye o la n'o fɔra n'o bɛ kɛ sababu ye ko an b'i lagosi an b'i nɛni an b'i dɔgɔya ayi si c'est le prix qu'il faut payer là awɔ bisimila awɔ a kana dabila dɛ nka baara in an bɛ cogoya ɲini a ka lasaniya maa joli joli bɛ yen min bɛ Facebook sanfɛ an kumana maa fɛ wa Facebook y'an ta ye wa ayi ni nɛni sugu min ka di ye fɛn min ka di ye maa ka dɔgɔya ni maa ka lagosi ni fɛn fɛn a fɔ kɛ an ka mun b'a la an ka foyi t'a la walahi mais n'an kɔni bɛ arajo kɔnɔna ni kɔni y'a daminɛ k'i b'an ka baara lagosi an dayirimɛ tiɲɛ to an sigilen ɲɛna o fana bɛ kɛ an tɛ jɛn n'o ye dɛ e ka réseau tise to k'an dayirimɛ tiɲɛ an fana ti don o la dɛ an ti don o la dɛ an ti don o la wa ni Ala sɔnna a ma ni an ju bɛ bɔ o de fɛ bisimila a ka bɔ voilà Nyama kuma ati tɛmɛ ni kan koyi radio Nura FM ale don 94.4 ale don Nura FM 76 33 43 03 nyama mun ye fatiri ye dabaliba m'ale ta dacaw dabaliba ko di la ka fiyana ko dɔrɔn ko ɲinan ba wa kɛlɛ o bɛ kɛ ni hakilisigi di hakilisigi siga t'a la ni bɛ dɔrɔn ko kɛlɛli u bɛ kɛ ni hakilisigi awɔ siga t'a la olu kɛlɛli bɛ kɛ ni hakilisigi yɔrɔ awɔ u ka olu kɛlɛli bɛ kɛ faso ka muru feere awɔ voilà siga t'a la nyama mun ye fatiri ye dabaliba a kumalen don sɔgɔmada in na a ko mun ye an ka taa Bamakɔ kasuboma o kɔnɔna la n'a bɛ MCA n'a b'a ko fɔ maa min ye kalamalatigi ye o de ye Musa Jarakɛ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye sifin mun bɛ yen ni dɔnkilidala don rapper don ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Ajiwan Sanchako fatirikɛba a ye ɲininkali to min sigi sɔgɔmada in na a ko nin rapper kofɔlen ni dɔnkilidala ye k'o kumana ko fa de donn'a la wa ka fa wuli a la cogo di Ajiwan ka dɔnkili ye jumɛn ye aramu n t'a dɔn e t'a dɔn aramu t'a dɔn Gawusu Ajiwan ka dɔnkili ye jumɛn ne faramasɛgɛ ne kɔni b'a ale de b'a ko marhaba wa aramu ko in cayara ko ɲama awɔ ni ma a tɛ fɔ don ko dɔ y'a fɛn fɔ ko marhaba de tɛ ale de bɛ marhaba in fɔ awɔ ko marhaba ni ma fili o de don Gawusu kɔni ale bolo ka teli na masakɛ bisimila t'a fɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nin kamalen kɔfɔlen n'an k'a ma ko Ajiwan a kɔni kabini mun ye avril kalo tile 12 Kɛnzamugukaw fɛ yen ɲinɛ don a ka marhaba de ye nin ya marhaba tɛ wa o de dɔnnen don kosɛbɛ e k'o lajɛ tan n k'o lamɛn tan la n'o tɛ n t'a dɔn nin fɛ bisimila mun ye sa kun bila wa Ajiwan Sanchako fatirikɛba ko a bɛ n'a fɔ ko a kunkolo ko a wulila koyi subhanallah Ajiwan Sanchako ni hakili b'a la avril kalo tile 12 san 2000 ani san 21 Ajiwan bolo a taara ka d'a kan ten caw mun ye Kɛnzamugu o kɔnɔna la o y'a sɔrɔ a ni a ka gurupu u bɛ ɲɔgɔn fɛ mun ye dɔrɔgu u b'a feere wa dɔrɔgu u b'a min subhanallah fatirikɛba ko o de kɔnɔna la sa funu mun wulilen don mun ye 3e arrondissement kɔnɔna la ye olu ye tɛgɛ da tew Ajiwan kan ni ka taa n'a ye funu mun ka sa an bɛ don min na ko bi a sigiyɔrɔ kɔni o bɛnna koko 4 ani ɲɔgɔn cɛla la a bɛ ko kabini waati mun na nin kamalen kofɔlen n'o ye Sanchako Ajiwani Sanchako ye kabini waati min na a donna kasuboma kɔni kɔnɔna la ko diɲɛ ma don o don ko ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn kan kaso la yen a kɛlen bɛ ka gɛlɛya de ta ni k'u sɛgɛrɛ awɔ a ma dege a la o ale don e pourtant ka ca ka dɔnkili in ka di ha awɔ sanfɛru tɛ yan an tɛ gafe tɔ kɛ nin ye ayi Gawusu bolo t'a kan a kan sabali sa ɲama marahaba
ay wali bila kana marhaba nura FM mo go be wali la marhaba ko ka bwala ayo chia ama marhaba Musa Jara daraga ko ya ira ka boko olu ko ni sega sega luke ni wati muna ni cheko fole no be ajiwan sajago atara ira soro mu ko nani oni nwanjala la ako tani dongo do kibina foko mu sajago ajini ne be ga shinya katafe usabu ko kibara ya ira ka bo oni su ko ka ba le ka so bongo no ajiwan ne be kule ka damine abe kule abiboli kuna ka kule wa munye ale mamu nyonga ka solai olu te toyi munye ji fay men ne kamala fay may ne amay ne abi ni hakli be bo nyom ve na la ma farika yere dron ibe jurubla Asiri ka ba ko ako bela de te manako foka boy ibaye ka fo aji woni atele munu me dugo ko nala olu ko limana ta boye ka so bona olu yere ya ira ka fo ko aji woni ko atigo olu domble ko bana yella malati lawo akara malati awo bara duna malati la akara barai asiri ba ko ako ni ngal lebe sigisa aji woni ko na fare do nala wa wala ma friend melitu asiri ko ni mana gela to ko munyu drogu du ba mu bo mi ko aji woni ale raga drogu mita ango drogu le mako kayu ale te gaba wurewa o drogu ko mai ne aka green o le gira dai o le ya dai fasiri dia fo be ba doni ne ta do abata aramu ta do ay ngi gal do ne ala kama sai ne mi la qur'ana jigina sa ay ni ne de ngo fasiri dia fo be ka ko ay ni ngali ma ke o ya fama jota la ita do ya ko deli ya fama ita do abana kel an fi kele ka koy an kele ke ni ay kele dro o ko re no te asiri ke ba ko wa do fo ne ay ka ko ajiwan ako ni kule ba mali mun fla bolo subala fa ka so bon kono anani mamu no nyonga kasula abu toro o do wata ko ba bi na foko akoni ko abe faka ferere jini bolo o beseka bwa kana to muna parce que ba ko ni ayira ka foko amana gela tugo abe femo mino le kaye kaga jako achieni no ko ka buna anyeli de subhanallah abe mashi gene abati edi abe subal cliff baba ameso waikado franci aklubana ni watina sasa su gafe laban be mbulu koronga yani ngota marhaba ingadi koyi te inga dongli ingadi de akoro tantan doni nga lame marhaba marhaba nuga kadi sansira da walensa koroboro lu fonye ka flaw fo tudi mbi sigile be ko flaw koroboro lu fonye marhaba ama fiesa kala tasa aye do no fonye ni ta fon vana ben ta fo gausa kan c'est bon akaita est-ce que ay pour ta ka dongli ngadi ko abeko kunani ni nyanjala la aka dongli kon kadi mata don ni fay be inspiré ma aka dongli kon kadi ndo fasil kujaro amina so yoro la ndo ambita away ka do Dakar minni away ka do Almadani Touré ni ale ko fo au conseil mimbe na be malien de lectureur na bo ko fo na be Dakar ndo ye fara kari bala sabla minni away ka do dugo bla o ko sala da wuli ma jugo mbila idil ko ye minni ndo ka do obla mandi dongile nyegwani sabla ni jemi flene na be Almadani Touré ko fo na be away ka do Dakar wati na ni au conseil de malien mimbe ni o nyamado tayi away ka do finesire do bolo na blale do ba mami mvana do away ka do akelenta do na ya soro ka do kwa ba club na jenyo ko nche o de strategela tare chama kikado au conseil des maliens de lecture mimbe Sénégal o ka bureau away ka do ko be tare chama vo aka jamalien 2000 yere fana be ko be alhamdulillah chama ko bo fo ndo minni away ka do angro ku yeddo ndo bulu daka to da ko journée de solidarité Sénégal journée de solidarité ndi do ware parce que don yere dama anga laje yere dama ni nyanje anga fara nyanga anga dabo anga ke kono kulu sabla kono kulu jeli o de be bifo anga bola ndo ka wuli ka jonni hakilna udi anga hakilna na anga wuli ka jo ngolu ke kelenyi mirina mimbe mina be ki tafo la ka cha ala fe ni ko chamanya obido anga kla tuguni ni ndo ina bi ko journée de solidarité ka fere ani dabalu tige mimbe se ka to hali bi malien de minu bi Sénégal soro mimbe an ni nyanje soro mimbe mina o ka jija fandani de sabato minu bi anga jija uluka sika dosoro malien de kana to ko ndo be bolingo ni kene
asiku de dore be ani kilinya ndo ko bi se ka sinsin cogo mu ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bi se ka sinsin cogo min yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ anw ka jamana n'i y'a jate minɛ i b'a ye k'a fɔ ko ni kokɔrɔ don caman de bɛ anw ka jamana in kɔnɔ o fana ka kɛ fɛn ye fɛn min a kana kɛ ko an dan bɛ tunga fɛ ko an bɛ taa sigi ko ka ɲina o kɔ dɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'a lajɛ teriya balimaya sinjiya sinankuya o min bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka sinsin cogo min ni ye maliyɛnden minnu bɛ Sénégal yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ Alimadu Ture a n'a ka gɛrɛjɛkulu n'o bɛ Haut Conseil des Maliens de l'extérieur Sénégal n'a b'o ko fɔ k'an k'a lajɛ fana ɲɔgɔn bonya i mana bonyali kɛ cogo cogo yɛrɛ dɔn o so dɔn o yiri dɔn o yɛrɛ dɔn a bɛ k'a dɔn o de ɲɔgɔn tɛ ko kuma ko a ka lajɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ɲɔgɔn danbe ko k'o ɲini a bɛ k'a dɔn ni k'o fana dɔn ɲɔgɔn nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan hakilina nin miirinaw ka jɛ ka kɛ kelen ye nin donni kama Alimadu Ture dɛsɛbatɔ minnu bɛ yen fɛn fɛn de bɛ yen k'a fɔ ko a bɛ k'a dɔn se tɛ i ye cogoya t'i bolo dɔgɔw ye tulu ni malow ni ɲɔw ni fɛnw caman u y'o de fara ɲɔgɔn kan o conseil bureau ba in kɔnɔ kunkolo ba in kɔnɔ yiri ɲɔgɔn na kalo woto ɲɔgɔn na kalo ɲɔgɔn dɛmɛ kalo k'a lajɛ baraji ɲini kalo Alimadu Ture n'a ka maaw k'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛ awɔ k'a dɔn k'a di olu ma maliyɛnden fɛn fɛn mun bɛ yen bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen dɔgɔ min ye awɔ k'a dɔn hakilinaw ni miirinaw bɔra u ni ɲɔgɔn cɛ hakilina ye mun ye ko maliyɛnden minnu bi awɔ k'a dɔn Dakar bi u nisɔndiyalen don ko k'a lajɛ bere min b'u bolo ani dusu min b'u la ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o ka bila an bɛɛ de ye kelen ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Alimadu Ture ale ka kɛlɛ n'a ka wulikajɔ fanba bɛɛ a ɲɛsinnen bɛ o de ma o kuma bɛ don min na i ko bi maliyɛnden fɛn fɛn bɛ yen dɛsɛbatɔ taalibew prisonniers chômeurs min ye étudiants ye jeunesse maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Sénégal a bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan Haut Conseil des Maliens de l'extérieur u ka bureauba min bɛ yen ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin awɔ k'a dɔn ninnu ma a kɛrɛ kan Alimadu Ture y'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'i hakili jagabɔ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Mali ma Mali min ye an bɛɛ lajɛlen jɛfɛn ye Mali min kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen bi k'an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ min bɛ se k'a to gɛlɛya bɛ Mali da la o bɛ bɔ a da la cogo min ka sɔrɔ k'a kunjɛ ni mun ye min ye seli awɔ k'a dɔn yalisa bɛɛ ani kelenya o bɛ se ka sinsin an ka Maliba in kɔnɔ cogo min o kuma bɛ don min na i ko bi ndɔgɔ min ye awɔ k'a dɔn maliyɛnden fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan bɛɛ kan k'a lajɛ Sénégal dama tɛ koyi maliyɛnden fɛn fɛn bɛ yɔrɔ wɛrɛ o conseil minnu bɛ yen bɛɛ kan ka baara kɛ ni nin sira ye bɛɛ ani kelenya ka sinsin u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ne ye nin ye Sénégal ko u ka télévision dɔ la k'a fɛnw kɛ k'a ye k'a fɔ maliyɛndenw u yɛrɛ dama de kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ soba kɔnɔ ka tilaniw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka u tigɛw di ɲɔgɔn ma ka yɛlɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ langan a ye ne touché dɛ fɛn ma ni ka bɔ a ye ne touché dɛ wallahi ne ko n ko ça c'est formidable o tuma ni maa min kɛra o sababu ye n'o ye bureau yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye Alimadu Ture n'a ka bureau ye an bɛ foli lase ale de ma k'a ni cɛsiri k'a ni baara n'i b'a kɛ k'a fɔ k'e y'a kɛ i yɛrɛ b'a fɔ o tɛ koyi a kɛ anw b'a ye an b'a fɔ a bɛ ye de ka fɔ ko baara bi Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ni disibaw b'a kɔnɔ bi Alimadu Ture ale ye dɔ ye ne tɛ n da yen dogo koyi ne bɛ Alimadu n y'a lajɛ k'a dɔn ka Sénégalikaw ɲininka maliyɛnden minnu bɛ yen o ye min fɔ n ye n y'a mɛn Alimadu Ture an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye olu kɔni walahi baara ka taa dugu ma walahi waati bɛɛ lajɛlen a ka ye sanfɛ a banna an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ni sababa bɛɛ o kumana sa journée min kɛra Sénégal Haut Conseil tɔgɔ la Alimadu Ture n'a ka maaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u ni cɛsiri k'u baara nɔgɔ bi ta in bɛ bila yan dɛ Gawusu y'an signalé ka dɛsɛ sa awɔ juma don juma ye voilà o ma an sigilen wele bilala an ma o tuma ko balo kilan bɛ Carrefour des Jeunes na ni Ala sɔnna 15h 16h waati e ni ne an b'an kunda yen kan an bɛ taa ka taa o bɔ direct la maaw k'a ye page sanfɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ dugu la balo kilan in don n'a b'i bolo dɔrɔn a di a bɛ di dɛsɛbatɔw ma k'a di a banna an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ni sababa bɛɛ Bala Sanogo k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli lase awɔ i k'a dɔn kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ ma n dɔgɔ min ye radio so tɔw an ka foli lase u ma Koto FM Sikaso n'a lamini Mamadou Sidibe Bajou k'a fo ani Sori Traoré ka foli lase radio Bajɛ FM a bɛ Tukoto radio Badenya o bɛ Manakɔrɔ radio Benkola bɛ Senu ni radio Sigida Sigija o bɛ awɔ i k'a dɔn Kalana an bɛ nin bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Nura FM ka kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma baba an bɛ se an ka foli b'i ye Adama Ture an ka foli b'i ye i ye Adama ye sa wa ko Alimadu nin ye Ture a ma kɛ Ture ko ye sa wa ni mun y'a dɔn
ali ki ya dɔ kɛ a tun bɛ fɔ o alimatan dɔnnen don nalen ayiwa basi tɛ Gawusu o kumana sa an b'i fo k'i waliɲuman dɔn nɛgɛw tun bɛ e bolo ka foli las'i ma ka foli lase Mamadu Kulubali fa misirakaw ka belebele an bɛ e yɛrɛ fo Bubakari Traoré ne tɔgɔ ye Mamadu Mayiga Kafujama Kamadu Mamunatu Den ni Ala sɔnna a ma ntɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen don kunnafoni tɔ ma kɛ min ye an b'o fɔ ɲɔgɔn ye nka an b'a fɔ ka d'a kan ntɛnɛn don sufɛ suntigɛ waati 18h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Nura FM na Nura FM ka suntigɛ ka wele bila an kanuba n'an dɛmɛbaaw ma ani abɔyika dɔ disiba minnu bɛ yan an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛ k'an tigɛ don minɛn kelen kɔnɔ an ka dugawu kɛ jamana ye an ka dugawu kɛ arajoso ye an ka dugawu kɛ jalakɔrɔ ye an ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye o kumana sa ni Ala sɔnna a ma a bɛ kɛ ntɛnɛn don wa ko bɛɛ minɛn talen bɛ ka di maa min ma ka bila maa min kɔrɔ o de ye Usan Sumare Yatabari ka misiri min filɛ commune sport kɛrɛfɛ misiri min ɲɛsinen b'o ma misiriba in fo mɔgɔw bɛ bɔ fo Haba ka na seli misiri in na o misiriba in imamuba n'o bɛ Usan Sumare ko fɔ ni Ala sɔnna a ma an n'a bɛ jɛ ka sun tigɛ yan